Chérie, ça va? Ça va. Eh, comment on là? Il faut nous faire aller. Et quand on est baranali, quoi, il n'était qui faire faire. Et rebi barakoudon. Rebi barakoudon. Nana na sisa. Ali ala matanega pantalon dum. Avec mobile. Parce que et buna ma beklenga fone ya. On a to pantalon do ina ko kulu kadi. I b'a dɔn dɛ, ne ye nin fo i ɲɛna ka sɛgɛn, han? Ne ye nin fo i ɲɛna ka sɛgɛn. Musokɔrɔba in bɛna dɔrɔn waati kunkurun dɔrɔn a bɛ segin, han? O kuma no. E bɛ fɛ ne ka ko kɛ cogo di? E yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ. A ma se ne k'a fɔ i ɲɛna i ka nin kɛ i kana nin kɛ, han? Ne b'a dɔn musokɔrɔba in ka ko man bon i ma, nka o n'a ta bɛɛ a bɛna waati kunkurun dɔrɔn de kɛ ka segin sa. A tɛ taama yɛrɛ ta. O tɛ sa. I b'a kalama chéri. Ne ni ba cɛla ko ka gɛlɛn kojugu. Fura sɔrɔla diɲɛ bana bɛɛ la. Fura ma sɔrɔ bana kelen min na k'o f'i ye. N t'i fɛ. Ni mɔgɔ t'i fɛ. Hali n'i y'i sogo de kɛ buru kɔnɔ k'a tobi k'a d'a ma. A tigi a tɛ se ka k'i fɛ. Walayi ala. I ba bɛ tilen k'a fɔ yan nɔ. Ne mana dumuni kɛ ne ka dumuni tɛ dun. Ni e ni ɲɔgɔn kan ni an san joli ɲɔgɔn kan. Ne mana dumuni tobi e t'a dun wa? Dumuniw tɛ diya. E tile kelen bɛ dumuni kɛ kɛnɛma. Hali e bɛ dumuni min kɛ baarayɔrɔ la ne b'a tobi ka d'e ma. Est ce que hali e bɛ dumuni kɛ kɛnɛma? Mais i ba mana na a bɛ to kuma na. Dumuni kɔgɔ t'a la dɛ, tulu t'a la dɛ, a bɛ tan. E ala. I b'a dɔn dɛ, nin bɛɛ to yen ba ye. N b'i fɛ o, n t'i fɛ o, n ye nin kɛ o, n ye nin kɛ o, ninnu bɛɛ si tɛ. E kɔni tɛna fɔ ko ne ka jo di e sigilen ma ka ne ba sigilen to kɛrɛfɛ ayi o kɔni y'o to yen ma e nana ma hali k'an wele awa i t'an se a fɛ yen ma a kɛra fama ye dɛ i ni sɛgɛn ma a bɛ di kɔni baasi tɛ yen yen nɔ sigakaw kɔni baasi t'u la an ka alimamiw bɛ yen Ma ye mɔgɔ. O bɛ. Aw jigila mɔgɔ. N'u bɛ. ji di ma ma sa ma ka ji min han ji ta ka di ma ji wa a ye to dɔ di ne ma fɔlɔ kɔngɔba de bɛ E ma. sira jɔngɛna to Anw yɛrɛ wulila ka bɔ sunɔgɔya la mais ne bɛ ka taa sogo de la tan. e wulila sunɔgɔ ala ma mɛ 11h 11h ka daga ma sigi han i tulo bɛ nin na nin ye muso ya ma ne de nɔ de don parce que ne an yɛrɛ kun bolo k'e tun tɛna na sisan o de la ne ko n ko n ka to dɔɔni na e ni ala cɛ nin ye muso ye ka taga subaga muso ta ka na i ka so k'o ye muso ye han ala cɛ kɛ n'i ye subaga muso ta a bɛ kɛ tan tɔ de ale bɛ nɔrɔya don o don ka taa a bɛ k'i joli de nin e k'e fasa cogo lajɛ han nin ye mun ye ma i fana bɛ ka nin dama tɛmɛ dɛ i da b'an ka kuma na i nɛ minɛ ka bɔ ne la i y'a mɛn yan i y'a faamuya kɛ i filanw bɛ yen nɔ u ka du falen don denmisɛnninw na i b'a fɔ ko jardin d'enfant den joli bɛ ka so han hali ala ma taa selidon min ye mɔgɔ bɛɛ nisɔndiya don ye ni nin ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na mun na bɛɛ n'a mɔden bɛ taa misiri la ne musokɔrɔbatɔ fo ne musokɔrɔbatɔ de kan ka tapi minɛ ka taga misiri la e tɛna mun kuma fɔ han n'a tɛ den wolo i t'a bila ka taa n'i ye den wolola ye e ni ala cɛ nin bɛ den wolo planning bɛ ɲini k'a faga a bɛ furakisɛ ta dɔrɔn na n'i bɛ den wolo ma han k'e fasa cogo lajɛ ala kama e na kuma sisan buran ka lajɛ e na kuma ni sisan ye kelen han ne y'o fɛ o i k'a to n ka muso bɔ an ka dugu la ka na d'i ma ne t'a dɔn mun na i y'i ban o ma o ala cɛ nin ye muso ye wa i fana sa han Ma. I ye ne cɛ ba ye. Ne ma ban o ma. I ye ne ba ye. Ma ne ka k'i bonya mais ma ne t'a permettre i ka ne dɔgɔya dɛ ma. Ma den
o ye ala ta ye ala de b'a di mɔgɔ ma ala mɛ ma i denkɛ ka muso filanan ko o bɛɛ ye ala kelen tɛ o de bɛ se k'o lasigɛ mɛ fɛn min ye k'a fɔ ne ma ko ne ye subaga ye ne tɛ jɛnɛ o de ye ma subaga de bɛ subaga dɔn n'i ye e ko ne ma ko ne ye subaga ye i bɛ sɔrɔ e de ye subagaw la masamuso ye ma n kana dɔgɔya e fɛ bilen a ka di ne cɛ ye a ka di ne cɛ muso bɛ ne dɔgɔya sigilen ɲɛna i tɛ ma n bɛ ka kuma de fɛ a ka di ne cɛ ne ka kɛ tan de a ka di ne cɛ ye cogo min na ne bɛ kɛ ten ne ka fɔ ye i tɛna ne ka mugu fila jara ni sinji ye kuma fosi tɛ nin kɔ i tɛ kuma ma e yɛrɛ de bɛ ko bɛɛ dama tɛmɛ wale kɛ quoi i muso bɛ ne dɔgɔya sigilen ɲɛna i tɛ kuma ala ne ka wolo kɛra fu ye ne nin bɛ faamu nin y'aw fila bɛnbakan de ayi dɛ ma an bɛɛ ma ka cogo walasa ka ne gɛn ka bɔ yan o tɛ yan ayi dɛ ma o tɛ sa ma o tɛ yan ne bɛ taga ma i delila sa ne bɛ taga ala kuma ma ne sabari sa n'i ye ne sen i ka du kɔnɔ yan tuguni ma i delila sa fo ka ne sa kɛ ma walayi i tɛ kɛlɛ f'i yan hali ne sara i kana i sen kana jɔ ne su kun ma ala kama ma la ilaha illallah muhammadu rasulullah ala ala an b'an kɔrɔ jumɛn ka taa jami han ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna nin kɛ cogo min na ne ba ni muso bɛ bɛn cogo di sisan han an ma kɛ cogo di ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ nin ko kɛ cogo o cogo walasa ne muso ni n ba ka bɛn ala Top Class ou filɛ nin suguba kɔnɔ rue 18 juin immeuble galerie Jige 3 ka fini ɲuman dagabana don fo bɛɛ lajɛlen ka aw filɛ wa ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ Top Class groupinɛw an ka taa Electrolux musow ka cɛɲa sankɔrɔtala minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu min na k'a daminɛ tuluw parfɛn dagabanaw mɛsiw kunnabiri cɛɲumanw fo ka taa se an ka fini dontaw ma walasa ni mɔgɔ min mago bɛ an na an sigiyɔrɔ bɛnnen don bamakɔ kura ma ka ɲɛsin hôtel Yoma Beleza ma an ka nɛgɛjuru siraw fɛnɛ 79 30 24 20 Electrolux dongo do cɛɲa